an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasara san kalo 9 ye septembre kalo bi o tile 16 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye domama kɔnɔ ye a ma ladɔnna k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ faraɲɔgɔnba kɔni kɛla Mali yɔrɔ caman na kunun ko ka kɛɲɛ ni cɛfɔ ni kanbɛ o tɔgɔladon la ɲɛnamayali ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la lakɔlikaramɔgɔ olu kɔni ye baarabila sɛbɛn kɔni ka o da tabali kan ka ban u y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 3 natɔ k'olu kɔni bɛna baarabila kɔni bolo da ka kɛ tile 8 bɔɲɔgɔnko don ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la o hukumu kelen kɔnɔna na Ponge baarakɛlaw n'o ye Ponge dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ko ntɛnɛn don k'olu fana bɛna taa baarabila la fo ka taa se juma don ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunun ko sapeur pompier maaw olu fana ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka wele bila jamana ɲɛmaa ma ka ɲɛsin u ka hakɛ dɔw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ lajɛrɛba min kɔni n'o bolodala ka bila an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a bɛna kɛ laadala ko ye semaine de la réconciliation o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ dɔgɔkun kelen kɔni o bɛna kɛrɛnkɛrɛn septembre kalo kɔnɔna na k'o kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ni hakilina ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana bi hukumu min kɔni kɔnɔna na furugufurugu caman kɔni tun bɛ jamana kɔnɔ jango kɛlɛ bamali min b'an ka jamana kɔnɔna na nɔgɔya bɛ se ka kɛ o kow la cogoya mun na septembre kalo kɔni kɔnɔna na u ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni k'o kɔni choisi o bɛ kɛ cɛfɔ ani kanbɛn kɔni kɔnɔna na ni baara in a ɲɛnamayala Mali fan caman fɛ kunungo Bamakɔ CICB kɔnɔna na maa caman kɔni tun bɛ yen nɔ ka se ka taa ni sigikafɔ in kɔni k'a nun to yen nɔ a yirala k'a fɔ k'a bɛ daminɛ septembre kalo tile 15 fo ka taa bila a tile 21 na colonel Asimi Goyita ale kɔni taara ka taa baara nu kɔni nun to o kɛnɛ kan yen nɔ Bamakɔ dugutigilakaw tɔgɔ la Burama Sumano ale ye colonel Asimi Goyita ka a bisimila a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Monsieur le Président i ni sɔgɔma jamanatigi Dramane Ɲare ani surakaso fila y'u wasa don ne la ne ye san 17 filɛ ne b'o laada kunna n fana ye denmisɛn ye nka n y'a sɔrɔ n fa kɔ o ye n ci ko n k'i hakili jigin don fɔlɔ mun na i donn'u kan i donna ni kan mun ye jamanatigi yɛrɛ ye min kɛ k'i jaabi ko ale dalen don aw la a jigi bi aw kan Mali mago bɛ aw la diɲɛ mago b'aw la malidenw ko Mali tɛ to janfa la i tɛ to janfa la o b'a sɔrɔ aw yɛrɛ dama y'aw jɛya ɲɔgɔn ye n'anw yɛrɛ ye ɲɔgɔn janfa bi ma jugu si an na donc bɛɛ ye jagoya kɛ excellence a ye diɲɛ ɲɛ bɔ Mali la ja an to hakili la ko ni dugu min ye fantan jamana ye ko ɲɛdɔnna bɛ se ka k'o la ja o tɛ ja jamana ɲɛmɔgɔ de bi mɔgɔw ɲɛ bɔ i ka jamana la e de bɛ mɔgɔw ɲɛ bɔ a la diɲɛ ɲɛ bɔra Mali la a y'o de yira diɲɛ ɲɛna ko Mali bɛ se ka si kɔngɔ la maliden bɛ se ka si kɔngɔ la an bɛ se ka si minɔgɔ la nka jɔnmaya tɛ k'an na ɲɛdɔnna tɛ k'an na faso in tɛ feere faso tɛ janfa faso tɛ tɔgɔmada. Ni tun bɛ tali kɛ Burama Sumano ale ka seerew la kunungo Bamakɔ CICB kɔnɔna na Mali jamanatigi ɲɛkɔrɔ kɛnɛ in ka yen nɔ maliden dɔ b'u hakilina di an ka dɔw lamɛn. Maliden sɛgɛnna bi kojugu a bɛ san 10 bɔ an bɛ sɛgɛn na an bɛ gɛlɛya la mais maliden ma gɛlɛya ɲini dɛ Mali fɔrdama sigira bɛn de kan Mali fɔrdama sigira kɛlɛya de kan Mali ko Mali i ko jɛ ka kuma i ko jɛ ka fɔ i ko jɛ ka baara donc bɛrɛ min bɛ ka daminɛ nin ye maliden bɛɛ de ŋaniya don malidenw ŋaniya kuma fɔra kɛnɛ kan cogo min na faamaw ye malidenw de ŋaniya ta ka baara kɛ n'a ye o de ye sɛmɛni ye sɛmɛni an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka bɛn don jamana in kɔnɔ Ala ka gɛlɛya don jamana in kɔnɔ basigi Ala ka don jamana in kɔnɔ Ala ka jamanadenw kan bɛn hɛrɛ la Ala ka transition ye Ala ka tɛmɛ hɛrɛ la. Mali mɛnna gɛlɛya kɔnɔ ten sa il est temps u y'a fɔ cogo min malidenw ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ka segin Mali kɔnɔ. An fɛ bi ye dɔnba ye parce que don o don ne y'a lasigi ko bɛn ni kelenya an fɛ hɛrɛ de don bari nafa tɛ kɛlɛ la adamadenw n'u bɛnna o de ka ɲi nafa foyi tɛ bɛnbaliya la parce que an bɛɛ ye fa kelen ba kelen.
ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ ka seereya la Bamakɔ CCB kɔnɔna na o hukumu kelen na ni don tɔgɔla in a laɲɛnamayala Mali fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Baɲangarakaw fɛ yen nɔ olu fana y'a laɲɛnamaya o kɛnɛ kan yen nɔ Dana Amasagu ɲɛma Yusufu Toloba ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Don min ne y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bolila ka bɔ yan ka taa gɛlɛya kama ne ko u ka segin don min na ne y'a don dénoncé don min na o dugusɛjɛ filanan attaque kɛra Baɲangara yan muso 40 kɔ de banna hali bi an bɛ segin a kan ne delila ka fɔ mɔgɔ minnu bɛ kojugu la ayiwa an m'a fɔ u ka na dɛ minnu tɛ kojugu la gɛlɛya kama mɔgɔ minnu bɔra u ka sigi vraiment an ka laɲini de y'o ye an ma siya bɔ siya la bon n delila ka fɔ aw ye an y'a dɔgɔnɔ min kɛlɛ an m'a wo fula kɛlɛ kɛ ne de y'a fɔ aw ye dɛ wala ne bɛ min fɔ hali bi gouverneur ni a ka mɔgɔw ka jija jɛra Douanza Baɲangara Koro Bangas ninnu bɛɛ de jɛra ka sɛbɛnni kɛ ka doso wele u bɛnna min kan an ko u ko su an bɛ u ko su tile an bɛ vraiment kamani baara daminɛna ka se sisan ma k'a fɔ ko a to ko État ka an wele a ma ye a ma kɛ mais mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ kɛ dɛ minnu bɛ kɛlɛ la kungo kɔnɔ u ka na an ka ɲɔgɔn faamu wala ne bɛ taa yan. Ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw ka ɲɛma la kɛrɛnkɛrɛnnenya Dana Amasagu olu ka donsoba Yusufu Toloba a y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛn ni keleya ni basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min n'a sigilen filɛ nin ye sen kan an ka jamana kɔnɔna na yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma a yirala k'a fɔ ko nin ye ko daminɛlen de ye san o san septembre kalo kɔni kɔnɔna na dɔgɔkun kelen o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka se k'o lasigi bɛn ani keleya kama an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye n'a ma ye k'a fɔ jamana ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalan wuli baaraw kɔni ko bɛɛ lajɛlen kalandenw bɛɛ lajɛlen bi don ka bɛn octobre kalo tile 3 ma o hukumu kɔni kɔnɔna na lakɔli karamɔgɔ olu kun ka baarabila minnu u kun y'a wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri u ye wulikajɔ kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baarabila kɔni daminɛ octobre kalo tile 3 u y'a yira k'a fɔ ko tile 8 baarabila kɔni don ko n'u ka laɲiniw ma sabati k'u bɛ taa baarabila wɛrɛ fɛnɛ na u ka syndicat ka kuma lase la Adama De Asuba an k'ale lamɛn. An ye baarabila sɛbɛn dɔ déposé Bamako yan o kun ye parce que an ka rappel salaire dɔw bi minnu na depuis san damadɔ an ye taama bɛɛ kɛ ka taa autorités fan fɛ pour que o rappel ninnu ka se ka évacuer joona nka o taama si ma to an ka se ka an ka satisfaction sɔrɔ kami année scolaire 2021-2022 an ye taamaw daminɛ ka na vacances bɛ kɛ o taamaw na autorités nɔfɛ o bɛɛ la an ma se ka satisfaction sɔrɔ an yɛrɛ nana ye k'a fɔ foyi kɔntan ma bilen n'a bɔra baarabila la baarabila min bi daminɛ octobre kalo tile 3 o kɔfɛ dɔgɔkun dɔ kan ka bɔ octobre kalo tile 10 na ka taa octobre kalo tile 14 na baarabila bɛna kɛ tile 8 kɔnɔna na an ka laɲini kɔni an ka hakɛ min bɛ yen k'an ka hakɛ ninnu sara mana délégation minnu bɔra o m'olu ma bɔ dossier min bɛ rejet la a bɛɛ ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 3 ye pour walasa école maître k'u ka hakɛ sɔrɔ n'o hakɛ sɔrɔla an ka mankan laɲini o dɔrɔn de n'o hakɛ sɔrɔla laɲini kɔni an ka se ka don ka kalan kɛ octobre kalo tile 3 mais ni o ma sɔrɔ an wajibiyalen don ka tile 8 kɛ baarabila la o kɔfɛ tuguni ka tila ka baarabila wɛrɛ bolo da. Ni tun bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ olu ka kuma lasela la Adama De Asuba u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ ni hukumu kelen kɔnɔna na an ye ɲininkali kɛ maliden dɔw la olu hakilina ye jumɛn ye nin waleya in na an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Sɛgina ko mun fɔ ekɔrɔmaw ka sabari u ka denmisɛnninw na karan an bɛ wagati min kɔnɔ sisan nin tɛ baarabila wagati ye ekɔli karamɔgɔw ka sabari u k'u denw ka avenir ma filɛ parce que olu yɛrɛ denw bɛ ekɔli la mais u kana fɔ k'u bɛ ne revendication ba in a bɛ jamana bila retard la parce que karan tɛ n'a kɛ foyi Musa Tarawele tile la ekɔli karamɔgɔ bɛ 3 mois kɛ u ma sara mais karan min tun bɛ o wagati o tɛ yen sisan k'u ka sabari sa min dir'u ma u ka Ala minɛ n'o ye trop c'est trop u ka fara grève ba in ma quoi ne jamana in bilara retard la u bɛɛ de bɛ bila retard la ne bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ne ekɔli karamɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya bon u fana se y'a kɛ mun ye u k'a k'u ye a banna. Aminata Ba u ka sabali yɛrɛ de an denw ka kalan walayi bilayi u ka sabali dɛ an denw ka kalan jamana in yɛrɛ bɛ cogo min an bɛɛ bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ na jamana in bɛ yɔrɔ yɔrɔ la bi an bɛɛ bɛ dugawu de kɛ su ni tile la walayi u ka sabali denmisɛnninw ka kalan jamana in bɛ yɔrɔ min na a ma nɔgɔ kɛlɛ b'an kan jamana sofelen don an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ ka dɔ bɔ kɛlɛba in na an ka denmisɛnninw jateminɛ k'u kalan denw yɛrɛ bɛ ekɔli mɛtiriw yɛrɛ bolo ka sabali Ala kama kira kama. Ne tɔgɔ Abubakar Sanogo jamana Ala ka basigi bɛɛ ka sabali o ka denmisɛnninw kalan kalan ye siniɲɛsigi de ye bamananw ko ten ko dɔ bɛ ɲɛla ko dɔ bɛ ɲɛtigɛkɛlaw la ɲɛmɔgɔ fana k'a lajɛ fana ka hakili t'o la jamana tɛ se ka jɔ ten fo denw ka kalan. Ne ma togo la de sisan tɛ kɛlɛ waati u k'an denw kalan
suna an yɛrɛ b'olu kɔ kɛlɛ in na mais nin waati in tɛ kɛlɛ de kɛ kuma ye u ka jamana filɛ u ka mɔgɔw filɛ to tɛ mɔgɔ si yɛrɛ ni ɛri na mɔgɔ si tɛ kɛlɛ ma sɔrɔ sisan u ka kalan ka denmisɛnninw kunna denmisɛnninw ka âge bɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ u ma se kilasi dɔ la i y'a ye o bɛɛ problème bɛ yen e kan ka taa deuxième année la e ma fɛ ma ne yɛrɛ kalan e bɛ taa cogo di o bɛɛ problème bɛ yen u ka sabali wari tɛ yen a bɛɛ tɛ sɔrɔ ko bɛɛ dɔn diyagoya tɛ foyi la suna ka di ɲɛmɔgɔ yɛrɛ denmisɛnninw ka kalan olu ye ka tɔgɔ duman tɛ nin na yɛrɛ u k'a dabila walayi olu ka wari tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ wari tɛ yen ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ ka seereya la u y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati nin ko la n'an bɔra ye hali bi kalanko hukumu kɔnɔna na Dramani Kante Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la ale ye nko kalan karamɔgɔ ye ale n'a ka kalandenw kɔni ye wulikajɔ kɔni daminɛ ɲinɛ san kɔnɔna na kalan baaraw o wulikajɔw daminɛna olu fɛ ka ban Dramani Kante an ka n'a ka kalandenw lamɛn. Dramani Kante Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛ n ye nko karamɔgɔ ye an bɛ yan bi an b'a fɛ ka kalanko koɲaw labɛn parce que kalanta waati surunyana an b'a la ka baara nana bɛ labɛn cogo min na o le pour que denmisɛnninw bɛ se ka formation kɛ cogo min na kalan kɔnɔna na min sela kilasi 4 ma o bɛ se ka baara dɔ kalan cogo min na o bɛ se ka dɔɔni kɛ o baara pour que u bɛ se k'u yɛrɛ nafa ni a baara ye kalanso min bɛ ne fɛ a bɛ daminɛ kilasi fɔlɔ la fo ka taa se kilasi 6nan ma o kilasi 6nan kɔnɔna na n ko sira kan denmisɛnnin kan ka bɔ ko bɛɛ kalama ani formation bɛ tun o kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko lakɔli mɔgɔ kura minnu bɛ nana sila dayɛlɛn n'u bɛɛ lajɛlen caman yɛrɛ nali daminɛ ka ban an ye tɔgɔ sɛbɛnliw daminɛ alhamdulilayi an pɛrɛn ka bɛɛ lajɛlen bisimila sanni waati cɛ an n'a bɛn na an b'o baaraw de la sisan tɔgɔ sɛbɛn bɛ sen na a bɛ waatinin bɔ sisan kan yɛrɛ dɔnni ye nafaba de ye diɲɛ i bɛ ɲɔgɔn dan ni kanko le n ko ni n ko kalan i bɛ se k'a jɔ ni i yɛrɛ ye i tɛ sigi mɔgɔ la i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na pewu mɛ i tɛ se k'a don kɔnɔ cogo si la f'i kɛ kalan yɛrɛ de kɛ fɔlɔ k'a dɔn n'i ye kalan kɛ i yɛrɛ bɛn'a dɔn k'a fɔ ko min de don o de la an b'a la ka nin kalan kɛ bi k'a ɲini pour que denmisɛnninw ka se ka faamuyali sɔrɔ u ka se ka k'u yɛrɛ ye ka kɛ jamana tabaga ye an ka laɲini o le ye n ka so fa kelen kɛla kalanyɔrɔ le parce que kalanso tali se tɛ an ye a musaka se tɛ an ye n ka so fan kelen o ye kalanyɔrɔ le sisan an bɛ kalan k'o le kɔnɔ mɛ nin bɛɛ ye dɛmɛbaga tɛ ye dɛmɛbaga tɛ yen dɔw kɔni bɛ se ka dɔɔni kɛ mɛ hali kalandenw ka kalansara a bɛ problème ba le bara n'i b'a la k'a kɛ n'i jigi sɛmɛ ala la ala bɛ bɔda d'i ma mɛ an kɔni bɛ min fɔ gouvernement mɔgɔw ɲɛna ani setigi bɛɛ lajɛlen ɲɛna vraiment ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a essayer ka an dɛmɛ dɔɔni quoi parce que an bɛ jamana ka baara la an b'a fɛ jamana fana ka taa ɲɛfɛ an ka laɲini o le ye. Ni tun bɛ tali kɛ Dramani Kante la Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la a y'a fɔ cogo min na jamana in ka ɲɛta a bɛ sabati sira o sira fɛ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Ponge dɔgɔtɔrɔlakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛna baarabila kɔni boloda ka taa dɛ a yirala k'a fɔ ko ntɛnɛn natɔ k'u bɛ baarabila kɔni kɛ wa baarabila in k'a bɛ kuncɛ septembre kalo tile 23 u ka kuma lasela an k'ale lamɛn. An bɛ Ponge yan bi coordination des syndicats o ye journalistes wele pour que an bi gɛlɛya min na k'a f'u ye parce que an bi ka grève dɔ de boloda grève mun bɛ na daminɛ tɛnɛndon nata septembre kalo tile 19 ka taa septembre kalo tile 23 donc o kɛkun ye mun ye an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Fuseni Kulibali ye n'o kun y'an ka secrétaire général ye u y'a bɔ yan ka taa n'a ye gouverneur ka bolo kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye jamana ka sariya bɛ yen a ma kɛ n'o ye syndicat ka sariya bɛ yen a ma kɛ n'o ye filanan ye min ye an b'a fɔ yɔrɔ ko k'a ta 2006 ka na 2011 la a fɔra ko Ponge baarakɛlaw ka wariw fara ɲɔgɔn kan pour que yɔrɔ dɔ ka ɲini ka d'u ma Bamakɔ dafɛ ou bien Bamakɔ kɔnɔ pour que u ka se ka yɔrɔ sɔrɔ k'a jɔ mɔgɔ dɔw ye fɛn min bɔ a bɛ tɛmɛ $1,000,000 kan wa mɔgɔ mun ye cotisation kɛ o ye maa 300 ani maa 48 nka bi maa 100 ani maa 46 ɲɔgɔnna bɛ yen olu ka yɔrɔ ko ma ɲɛnɛbɔ dɔw tanyana dɔw taara retraite la u m'u ka yɔrɔ sɔrɔ n'an taara direction na an tɛ ɲɛ sɔrɔ an taara médiateur fɛ an ma ɲɛ sɔrɔ an ko an bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma yɔrɔ tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ fɛn tɛ f'an ye o tɛ se ka ɲɛ sabanan ye min ye o ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɛcogo ye Ponge bɛ deli ka kɛ ko n'i nana i nana yɔrɔ la i tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ min na Mali kɔni kɔnɔ radio bɛ kɛ ka ɲɛ jolita bɛ kɛ ka ɲɛ furakɛli bɛ kɛ ka ɲɛ nka an nana ye san laban ninnu na n'i nana Ponge a bɛ f'i ye de ko t'i ka analyse kɛ yɔrɔ wɛrɛ u b'a fɔ aw ye ko dɔgɔtɔrɔ de b'aw bila ka taa dɔgɔtɔrɔ t'aw bila ka taa dɛ dɔw yɛrɛ de tɛ kɛ yan bi hali ni mɔgɔ bɛna opérer n'i kan ka jolita min kɛ a tɛ se ka kɛ donc an ko o ni furakɛli tɛ se ka ɲɛ an man ka hakɛw ɲini mais banabaatɔw fana ka hakɛ bɛ yen an bɛ wuli ka jɔ kɛ o la an y'an damakasi kɛ an ye ɲɔgɔnyew ɲini an
ye grève alerte kɛ u ma fɛn fan ye donc o de la an fana ko an b'an ka grève maintenu dɔgɔkun nata baara tɛ Ponge. Ni tun bɛ tali kɛ Ponge dɔgɔtɔrɔlakaw olu ka syndicat ka kuma lasela u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn sabati nin ko la jamana in a ka ɲɛtaa bɛ sabati cogoya min na n'o tɛ baarabila kɔni u kun bɔlen don ka caya dɛ nka yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye hali bi hukumu kɔnɔna na hakɛ ko ɲinini na kunungo protection civile mɔgɔw n'o ye sapeur pompier mɔgɔw ye olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ u ka syndicat ka wele bila jamana ɲɛmaa ma u y'a yira k'a fɔ k'olu ka giri dɔw bɛ yen nɔ olu ma ɲɛ sɔrɔ wa k'u ka maa dɔw yɛrɛ olu tun bɛ bɔgɔ jɛnlen kan k'olu ka hakɛw kan ka d'u ma u ye wele bila jamana ɲɛmaa ma olu ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya mun na sergent chef Bakari Togola an k'ale lamɛn. Sergent chef sapeur pompier Bakari Togola secrétaire à la revendication bureau exécutif national an y'a wele bi protection civile kɔnɔna na an tun ye démarche dɔw kɛ waati dɔw kɔnɔna na n'o ye an ka laɲini dɔw ye an ye minnu di gouvernement ma alors o laɲiniw kɔnɔna na an ye giri unifié ta o kɔnɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ giri unifié an b'a baara la a bɛ nin ka san bɔ bi bilala gouvernement ka tabali kan mais an ma se ka ladɔnniya kosɛbɛ gouvernement fɛ dossier in évolution na o de y'a to an y'a ŋaniya bi ka presse wele ka kunnafoni di aw ma an ka giri ko an ma kunnafoni sɔrɔ a la an bɛ fɛ ka kunnafoni sɔrɔ a la a bɛ se ka adopter protection civile mɔgɔw ye cogo min na alors o kɔfɛ an ka prime et indemnités bɛ yen minnu bɛ gouvernement ka tabali kan halisa an ma taafan sɔrɔ minnu na an ka hakilina ye jumɛn ye taafan ka sɔrɔ u la an mago b'a la u ka adopter an ye a bɛ se ka adopter an ye cogo min na prime ni indemnités o fana u ka di an ye o ye point de presse kun dɔ ye a kun wɛrɛ bɛ yen an ko min ma ko statut des fonctionnaires de la protection civile an y'a laɲini kɛ gouvernement fɛ nka an bɛ fɛ ka révision kɛ a kɔnɔ o laɲini o sabatira an ye révision kɛ a kɔnɔ ka modification dɔw kɛ n'an ko ma yɛlɛmali dɔw an y'o kɛ statut in kɔnɔna na kabi o yɛlɛmaliw kɛra an bɛ se k'a fɔ n k'a tununa an na an ka statut bɛ yɔrɔ min na a tununa an na an ŋaniya ye statut in a ka yɔrɔ dɔn a bɛ ka taa sira min fɛ a n'a kan ka adapter teliman ye cogo min na o sira o ka yira joona joona gouvernement k'o sira ta ni an ye o de b'a to an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya o kɔfɛ an ka situation wɛrɛ bɛ yen n'o ye an ka fonctionnaire dɔw ye n'an k'u ma ko Sier Abdramane Doumbouya le 29 août n'aw b'a kalama k'a fɔ waati dɔ kɛra u ni gouvernement ye ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la kiri fɔlɔ kɛra kiri fɔlɔ jara u la gouvernement ka direction de service contentieux o ye appel kɛ kiri nin kan k'u ma jɛn ni kiri ye appel kɛlen kiri kan jugew fana y'u sigi k'a jateminɛ tuguni ka jugement kɛ siɲɛ filanan na ka tila k'o daja Abdramane Doumbouya ani 29 autres la u ye minnu ka droit minɛ u la u ka u bila u ka droit kɔnɔ revendication tɛ an bɛ k'o ɲini a ɲini gouvernement de fɛ loi min ye u kɛ a ye u ka o loi labato parce que a mana kɛ cogo cogo an bɛɛ ye malien ye je pense que la loi est au-dessus de tous an tɛna se k'an pan loi kunna donc ni loi bɛ au-dessus de tous loi min y'a ɲini k'a fɔ ko Sier Abdramane Doumbouya et 29 autres k'u ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni u ka kan an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka Abdramane Doumbouya ani 29 autres u k'u bila u ka droit minɛn kɔnɔ comme sariya y'a fɔ cogo min na an bɛ transition in kɔ an b'u soutenir mais base ɲuman kan base min ni malien den bɛɛ ka lafiya b'a kɔnɔ protection civile mɔgɔ bɛɛ ka lafiya bɛ a kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ sergent chef Bakari Togola la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye Sose n'ale filɛ nin ye Marakala marabolo fɛ kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ Sose yen nɔ kabini kuma jan ko mankan dɔ kɔni bɛ yen nɔ mankan min n'a bɔra dugukolo ko la ko dugukolo ko mankan kɔni kun bɛ yen nɔ kunnafoni ka fɔ la ko nka ko jadi kɛlɛ kɔni nalen ko maa dɔ kɔni wulila ka fara jadi mɔgɔw kan ka se ka kɛlɛ kɔni kɛ ka don dugukolo ko in hukumu kɔnɔna na walasa u bɛ se k'u ka dugukolo sɔrɔ cogoya min na Koniba Jara ale ye Soseka ye an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Koniba Jara ka bɔ Sose. Sose bɛ Marikala fɛ. Ko mun degun de b'aw kan aw ka sigida la nin waati la? Gɛlɛya min bɛ an kɔni kan yan nɔ o de ye dugukolo ko ye. Sabu ka d'a kan waati damadɔ in na degun dɔ y'an sɔrɔ sigida la yan nɔ fo ka taa marifa bɔ a kɔnɔ nin y'an san 9 de ye. A bɛ waati jan bɔ u b'a fɔ ko u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ la dugukolo nɔfɛ k'u b'u minɛ k'u datugu n'u m'u sɔrɔ k'u datugu u b'u bɛɛ fa kelen kelen. Jadisiko kɛlɛ nalen u taara bɛnkan de ta ni jadisiw ye n'u ma min sɔrɔ ka datugu u bɛ jadisiw bila o la u b'o faga. Ni y'u siɲɛ 2 de u bɛ jadisiw wele ka na dugu kɔnɔ ka na bila u la ka mɔgɔw fa dugu kɔnɔ. Jɔnni de taara bɛnkan ta ni jadisiw ye dugukolo ko mankan kama? Sose dugulendenw don. Mankan b'u ni minnu cɛ k'i tɔgɔ ye ko Nabile Zana. Bon Nabile Zana yɛrɛ gwa de fɛn u tilannen de don 2 ye parti fankelen tɔ ni dugumaw fara mɛ ɲɔgɔn kan ka fankelen tɔ ka foro de minɛ. Kuma yɛrɛ bakuruba ye min ye. E wolola dugu la ne wolola dugu la e wolola k'a sɔrɔ i mɔkɛ bɛ dugukolo min siɲɛ ne wolola k'a sɔrɔ mɔkɛ bɛ dugukolo min siɲɛ. E taara ne ta minɛ ko i ni dugulen bɛɛ ka jɛ k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ ta b'i bolo. Dɔnku de k'u ti jɛ n'o ye.
u k'olu ka yɔrɔ t'u bolo bari u yɛrɛw ta u bolo ni gouvernement mago sera a ma waati min olu ni gouvernement bɛ jɛ ka sigi ka kuma bon u nan'u to de la politique mɔgɔw nan'u sen don a la ka sɔrɔ ka na ko bɛɛ ɲami ka taa ko dilan politique kɔnɔ ko n'olu voter ɲɛ u yɔrɔ minɛ ka di olu ma u voter olu ye min kɛ olu ye yɔrɔ minɛ ka d'u ma o ye yɔrɔ siɲɛ o kɔfɛ juge dɔ nana min kɛ o nana ka n'i jɔ terrain yɛrɛ kan k'a lajɛ ko tiɲɛna k'a ma di sariya kɔnɔ gouvernement mago ma s'a ma u ka yɔrɔtigiw ka yɔrɔ segin u ma sɔnni gouvernement ka s'a ma o yɔrɔ segin a tigiw ma min kɛ jadiwale nana fo kɔrɔ ko min kɛ u labanna tuguni ka taa bɛnkan de ta ni jadisiw ye k'olu fara kana bila yɔrɔtigiw la. E bɛ ka nin kuma min fɔ tan a sariya b'i bolo a ka sababuya kɛ i bɛ ka ɲɛfɔ ka ɲɛsin maa minnu ma olu tulo wulila nin waati la. a sariya bɛ ne bolo ne yɛrɛ min filɛ nin ye taara ne yɛrɛ ka numéro di jadisi ma o ye n wele dani da ka laban k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɔra dugu kɔnɔ ka taa numéro d'u ma ka laban k'olu fɔ a numéro bɛ n bolo min ye n wele k'a fɔ o ka numéro bɛ n bolo a k'olu ye kungo kɔnɔ mɔgɔ ye an ka dugulenw ne taara ka taa numéro d'olu ma a kuma bɛɛ bɛ n bolo n nana mɔgɔ min yɛrɛ fa o yɛrɛ ka numéro tun b'u bolo o ye ne taama ɲɔgɔn ye ko Adama Jara kɔfɛ in na maa fa laban min kɛra kɔfɛ in na u nana ne yɛrɛ ka so minnu nana na dugulen min don mun ɲɛ ka na n y'a fa dɔn n y'a ba dɔn ale yɛrɛ de don ɲɛ ka na ne ka so n b'a fa dɔn n b'a ba dɔn a bɛ hali bi. E yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn de bɛ nin ko la. nin ko in bɛ yɔrɔ min na ko bi k'a ɲini Mali autorité fɛ u k'a lajɛ ka se ka tiɲɛ fɔ nin ko la san kɔnɔntɔn ko kelen maa fa bɔra fɛn o fɛn na o kɛra tiɲɛ fɔ ye quoi dɔ tɛ se k'i sigi ka balo dugukolo la k'i yɛrɛ ta t'i bolo e ka dɔ ta minɛn na k'o feere ka laban k'o tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ e ka balo la ten dɔ o kuma n'o taara tribunal la n'i y'a ye ko a gɛlɛyara ka se nin na tiɲɛ de ma fɔ a la tiɲɛ sera fɔya la ten sa walasa dɔ ka bɔ a la bari maa fa bɔra fɛn o fɛn na o tɛmɛna politique ka sa ne min filɛ k'a fɔ nin ye ne n'u sigira ka kuma ne y'a f'u ye dani da ko in bɛ yɔrɔ min na sɔnni an ka taa n'a ye fanga ko kuma na an ka nin bɔ a la nin ka dilan yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ mankan bɛ dugukolo min nɔfɛ u ka yɔrɔtigiw ka yɔrɔ segin u ma n'a kun ye mariforoko ye ni ji bɛ yɔrɔ min sɔrɔ n'a n'o tigiw sigira ka kuma a ji i ka nin yɔrɔ in sɔrɔ k'an ka dilan cogo min an b'o dilan ten ne y'o kuma min kɛ o ma bɛn ɲɛmɔgɔ ma o ko ne ka kuma ka gɛlɛn ko n'u tora ne ma nin cogo in na tan ko ne laban bɛna mɔgɔ détourner ka bɔ o la ne yɛrɛ ka gɛlɛya sɔrɔla o kuma fɛ mais ale bi ne bɛ min f'u ye u k'a ɲini ka ko ɲini ji ɲɛma jɔlen na an ka ɲɔgɔn faamu bɛn ka na sigida la n'o tɛ olu bɛ k'a taabolo min kan olu ye dusu min ta ni kɛlɛɲɔgɔn yɛrɛ fankelen ko a bɛ nin dusu ta bɛn tɛna sigida la nin cogo la fiyewu mais ko maa kɛ cogo cogo dɔ ka hakili sɔrɔ o de ɲɔgɔnna tɛ olu bɛ ka gɛn bolo min kan n'an y'olu ko an b'a gɛn o kan a ti ɲɛnabɔ ni fala ka nin nkalon ti foyi dilan ko bɛɛ ka dilan tiɲɛ kɔnɔ o de ɲɛna tɛ dugutigi b'a kalama alimami b'a kalama conseil b'a kalama o bɛɛ da bɛ file kelen na tiɲɛ de ti fɔ a la cɛ si tɛ sise ko min t'a kalama a bɛɛ b'a kalama ni min k'i bɛ kuma na k'i da bɛ kolo kari u bɛ t'e nɛgɛn k'a fɔ a n'i sɔnna nin yɔrɔ in bɛ d'i ma wa n'i bana ka don a la an b'a bɔ si la a bɛɛ de bɛ ka namu minɛ o ka ten dɛ u ye ne yɛrɛ wele ka sigi dani da ko karisa tiɲɛ na ko in dilan tɛ tiɲɛ kan mais an bɛna min f'i ye e k'i sen bɔ a la quoi n'i ta fana ye min ye o bɛ d'i ma i k'i sen bɔ nin ko la bari a dilan tɛ tiɲɛ ka dani da ani yɛrɛ wele ka sigi ne b'a f'u ye minnu ye ne wele ka sigi u balolen bɛ yen ka taa n sigi u ka so k'a fɔ n ye tan dɔ k'e ka kuma ka gɛlɛn kojugu k'e b'a fɔ i b'a dilan tiɲɛ kan ko bɛɛ ɲɛ bɛ ko in tiɲɛ na ko mais ne kɛ mankan da ni ne ta fana ye min ye o bɛ di yan ko ayi ne t'o fɛ ko o ko n'a gɛlɛyara ka se nin yɔrɔ la a ye sigi ka fɔ de kɛ sigi ka fɔ de ɲɔgɔn na tɛ maa wɛrɛ ti bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'anw ka dugu dilan an yɛrɛ dama de b'a dilan ɲɔgɔn fɛ yan mais a bɛ taa siri fanga mun na nin olu dan de ye u b'a dilan k'a ɲɛ yan mais n'aw yɛrɛ dama ma bɛn yan nɔ foyi t'a to k'a dusu da ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Konima Jara la ka bɔ Sosekaw fɛ yen nɔ kuma kolon wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati u ka sigida la cogoya mun na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra yen kiri minisiri n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kasongela kunungo ale ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni kunnafonidilaw ye faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in a kiri a bɛ se ka tigɛ cogo ɲuman na cogoya mun na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka hakɛw sɔrɔ baara in kun de y'o ye Mamadu Kasongo ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Éthique et déontologie o ye sariya minnu kan ka bato baaraw kɛcogo la justice kɔnɔna na jugew greffiers avocats huissiers notaires u bɛɛ bɛ baara kɛ ni sariya dɔ de donc n'o sariya in batora justice a bɛ fɛngɛ ka ɲɛ kosɛbɛ mais n'o sariya in ma bato tiɲɛni caman bɛ se ka na donc o sariya batoli ani yuruguyurugu kɛlɛli donc an bɛna o de jateminɛ ni journée in hukumu kɔnɔ n'a y'a jateminɛ tant que minnu bɛ kiiri tigɛ olu ma tilen yuruguyurugu kɛlɛli a tɛ se ka taa ɲɛ tant que olu ma tilen jamana tɛ taa ɲɛ parce que justice jɔsen dɔ don min place ka bon kosɛbɛ an ka société kɔnɔ ni justice y'a ka baara kɛ et que justice sabatira même à 30-40% jamanadenw bɛɛ bɛ lafiya parce que bɛɛ kɛ hakɛ bɛ segin ma se bɛ min ye o tɛ se ka se tan tɔɲɔ fanga bɛ min na fanga tɛ min na a tɛ se k'o tɔɲɔ donc bɛɛ ka hakɛ bɛ d'i ma donc jo ye min ta ye o bɛ d'a ma jalaki ye min ta ye o bɛ d'a ma n'o bɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana bɛ taa ɲɛ donc ni journée organisée kun k'a yira k'a fɔ ko justice a jɔyɔrɔ ka bon yuruguyurugu kɛlɛli la état ka responsabilité bɛ yen justice ka responsabilité bɛ yen mais o t'a bɛɛ ye dɛ société civile médias syndicats donc les organismes de contrôle d'inspection de vérification bɛɛ kan ka dɔ kɛ n'an bɛɛ ye dɔ kɛ et puis n'an bɛɛ ye an fanga fara ɲɔgɔn kan yuruguyurugu kɛlɛli a bɛ taa ɲɛ
mais n'anya to mo kelen bolo ati tanya da fem min do ambe ka kodo ambe de kanka fara ɲɔgɔn kan pour que a kɛlɛ ka se ka taɲɛ et puis n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ ambe de yuruguru tɛ jamana min kɔnɔ o jamana bɛ taɲɛ mais ni yuruguru bɛ tiɲɛni ka ca da trop de problème donc syndicat olu kan ka bi baaraba kɛ a ko la donc u nali diyara n ye n b'u fo k'u waleɲuman dɔn n b'a f'u ye ko n bɛ compter u kan u ka se ka wuli ka kuma jugew fɛ pour que u k'u jogo yɛlɛma kiri tigɛ cogo la u k'u jogo yɛlɛma yurugu kɛlɛli la. Ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge ma caman ka fɔ la ni kiri tilenna Malikura ko min n'an bɛ k'a ɲini a bɛ sɔrɔ ko hali gɛlɛya foyi t'a la ko nka Malikura tɛ sɔrɔ ni kiri ma ɲɛ dɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in kiri Ala k'a ɲɛ n'an bɔra ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka farigan a kumaw kɔni cayalen bɛ maa caman bɛ k'i hakilinaw fɔ CNT kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a yira ko ni kuma ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u mago bɛ fɛn wɛrɛ de la an ka Abubakar Sidiki Fɔnba lamɛn. Choguel ye mun kɛ jamana ye a kɛra Ala ɲɛna a kɛra mɔgɔw ɲɛna a nali kɔnɔ Asimi danaya mun d'a kan an ye baara mun ye maliyɛn bɛɛ nisɔndiyara n'a yɛrɛ an ka bɔ mɔgɔ ko kɛlɛ la mais ni ɲininkali ninnu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ a kun ye n'a fɔra ko Choguel k'a bɛ kalo 6 kɛ k'a ti na u b'a fɔ ko premier ministre bɛ par internet ko bɛ kalo 6 bɛɛ kɛ o la wa donc u bɛna kɛlɛ cogo wɛrɛ ɲini tuguni e ma u bɛ k'a fɔ déjà ko premier ministre bɛ yen ko bɛ ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ko ministre de l'administration territoriale don wa fɛnɛ ko premier ministre par intérim don mais maliyɛn bɛɛ ɲɛna parti 67 min bɛ ka président dɛmɛ Bubu kɛra premier ministre ye yan ka tila ka kɛ ministre des finances k'an ka nafolo bɛɛ b'a kelen bolo fɛn min ka d'a ye a b'a kala o kumano la an bɛ se ka min fɔ an kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi ni Choguel kɛnɛma ye ka a ka bana ban pewu bɛɛ ka bili kunkolo la ko adamaden bɛɛ bɛ se ka bana wa bɛɛ n'i ka bana wa bana suruman bɛ bana jan bɛ ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la Korema maa dɔ don wa CNT maa dɔ fɛnɛ don an bɛ dugawu de kɛ a y'a fɔ cogo min na premier ministre Ala ka ɲuman wuli ka n'a ka baaraw kɛ n'an bɔra ye kabini san 2021 an ka finitigɛlaka dɔw kɔni olu kɔni tun bɛ formation kɔni na a yirala k'a fɔ ko bɔliw kɔni baaraw kɔni daminɛna maa minnu yɛrɛ tun bɛ nin baara in na maa 30 ni maa 43 olu de tun bɛ formation kɔni na nka yirala k'u bɛ ka bɔ finitigɛlaka suguya bɛɛ dɔw b'a la min bɛ tali kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma ale kun taara nin kɛnɛ kan wadijilakaw furumuso Funɛ Kulubali an k'ale lamɛn. Militaires bɛ a la polisiw bɛ a la sapeur pompiers bɛ a la o b'a yira k'a fɔ an ka jamana kuntigi n'o ye le colonel libérateur Assimi Goïta le président de la transition ale ka volonté politique ni gouvernement ka hakilina ɲumanw ni a ka seko n'a ka dɔnko ka jamana segin a yɛrɛ ma ka jamana bila minan kɔnɔ minan min diɲɛ bɛ ɲɛbɔ Mali fɛ i n'a fɔ bi diɲɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali fɛ cogoya min na k'an ka armée kɛ armée min jɔlen don armée min hakili sigilen don armée min bɛ terrain kan armée min bɛ ka jamana kɔnɔ denw sago kɛ ne bɛ bɔ yan ni sentiment belebele mais n tɛ se ka tila kuma na ni ma encadrement fo ani instructeurs minnu ye formation kɛ 6 mois kɔnɔna na yan dɔrɔn tɛ formation kɛra kan wɛrɛw kɔnɔna na anw de gatigɛ bɛɛ n'a yan ta ma sinon sɔgɔmaden in na dɔw fɛnɛ bɛ ka bɔ kan wɛrɛ kɔnɔna na recrutement in kɔni a bɛ an nimisi wasa hali bi caman bɛ kɔfɛ ka nalen. Ni tun bɛ tali kɛ wadijɛlɛkaw furumuso Funɛ Kulubali a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye auto école belebele dɔ dayɛlɛla Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna auto école Tigana a filɛ nin ye Yirimajɔ wara ka sirafara yɛrɛ kɛrɛfɛ a n'o cɛ tɛ tɛmɛ mɛtiri 100 bɔɲɔgɔnko kan u ye nin yɔrɔ belebeleba in dayɛlɛ u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ caman b'u bolo nka u nana dɔ dayɛlɛ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ a dayɛlɛliw baaraw yɛrɛ kɛnɛ kan Umu Danbele tun bɛ yen nɔ ale ye ɲininkali kɛ auto école Tigana yɛrɛ ɲɛmaaba la Cheick Ba an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Cheick Ba ne ye auto école Tigana promoteur ye agence kura min n'a y'a kɛ Yirimajɔ an bɔra o de inauguration na sisan auto école Tigana filɛ a auto école 5nan na Bamako kɔnɔ Baku Jikɔrɔni kɔfɛ ka na hippodrome na ka bɔ yen ka se ACI 2000 la Lafiyabugu ani Sɛbɛnnikɔrɔ donc Yirimajɔ b'a kɛ 5 ye Bamako ni Ala sɔnna ma an kan ka kelen wɛrɛ dayɛlɛ ka fara o kan pour que Bamako ka kɛ 6 ye an ka yɔrɔ dɔ bɛ Sikaso auto école Tigana yɛrɛ fɔlɔ la Sikaso de dɔ bɛ Kucala an bɛ ka dɔ kɛ Kayi fana maintenant jamana kɔ kan an bɛ ka dɔw labɛn Guinée Conakry an bɛ fɛ ka dɔ kɛ Côte d'Ivoire ani tubabu jamana na an bɛ ka Faransi an bɛ ka yɔrɔ dɔ kɛ yen nɔ maintenant farafin jamana laban o ye Rwanda ye olu ma ban fɔlɔ an bɛ k'o kow jateminɛ maintenant an bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali komi an ka transport développé len don kosɛbɛ parce que débouché foyi t'an bolo ka bila kɔgɔji la
an bɛ fɛn an ka minɛn fɛn fɛn n'a bɛ cɛ ka bɔ kɔfɛ ka na i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ transport de kan siraba kan boli dɔrɔn de don donc camion b'o la karu b'o la n b'a yira k'a fɔ transport développé don an fɛ kosɛbɛ o tuma auto-école ka baara kan ka kɛ min ye an bɛ fɛ k'o sira de ta ka se ka mɔgɔw dege mobili la k'a kɛ hali ni siraba kan kasara n'a ma ban pewu an bɛ fɛ k'a dɔgɔya jamana kɔnɔ o kɔni y'anw ka baara ye nka a tɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ n'a ye. Ni tun bɛ tali kɛ Cheikhna Bala a fɔra cogo min na yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma siraban kasara olu bɛ se ka dɔgɔya cogoya mun na n'an bɔra ye Fer Mali olu ye lajɛrɛba kɔni kɛ kunungo lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu bɛ se ka sabati cogoya mun na malidenw yɛrɛ bɛ se k'o nafa sɔrɔ cogoya mun na baara in kun y'o ye Sori Ibrahim Traoré an k'ale lamɛn. Sori Ibrahim Traoré ni Fer Mali président ye an bɛ yan bi ka sababuya kɛ Fer Mali ni a jɛɲɔgɔntɔnw an ye bolodali dɔ kɛ bawo an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ Mali dugu jukɔrɔ nafolo bɔli a nafa tɛ ka se maliyɛnw ma i n'a fɔ a ka kan cogoya min na bawo nafolo hakɛ min bɔ dugu jukɔrɔ Mali kɔnɔ o man ka bɔ jamana kɔnɔ o ka to Mali ka gɛlɛya cogoya la maliyɛnw kan ka se ka lafiya u ka dugu jukɔrɔ nafolo sababuya la i n'a fɔ sanu ani a nɔkandaw donc o la anw ye jateminɛ kɛ k'a fɔ sanu bɔli nafa caman b'a la min tɛ sanu feerelen wari ye sanu bɔtɔ musakaw de bɛ bɔ mɔgɔw de bɛ baara kɛ balow de bɛ san sow de bɛ jɔ produits de bɛ san a bɛ fɔ minnu ma ko sous-traitance a bɛ fɔ minnu ma ko dépense d'exploitation n'i y'o jateminɛ o bɛ taa fo CFA wari miliyari 2,000 bɔɲɔgɔnko la anw dun ka jamana yɛrɛ budget national ye CFA wari 2,000 bɔɲɔgɔnko de ye donc anw y'a ye k'a fɔ ni nin nafolo ni maliyɛnw kun sera ka nin marché fanba sɔrɔ n'o de ye sanni feere minnu bɛ kɛ sanu bɔyɔrɔw la ani u bɛ fɛn o fɛn n'u bɛ nafolo don a la sanu bɔli ni dugujukɔrɔ nafolo bɔli senfɛ o bɛɛ kun ka san maliyɛnw bolo o baara kɛbaga kun ka kɛ maliyɛnw ye n'o kɛra anw ka Mali économie n'o y'an ka sɔrɔ bonnakun ye o kun bɛ yakubaya ka galabu sɔrɔ ka taa se fo CFA wari miliyari 2,000 bɔɲɔgɔn ma donc anw y'a ye k'a fɔ an tɛ se ka sigi k'o filɛ o de kama fo sariya ka ta donc bi an nana CNT la ani commission des finances mɔgɔw bɛ baara la ani ministère des mines mɔgɔw ani ministère caman ani maliyɛn minnu fana bɛ dugujukɔrɔ nafolo baarali koɲɛ la min ye a seko ni dɔnko ye min ye a minɛn feere ye o tuma na min ye a bolimafɛnw location ye u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ani an ka kunnafonidilaw bawo kunnafonidi fana sera ka société minière bɛ CFA wari miliyari miliyɔn caman de dépenser san kɔnɔ mais nin bɛɛ lajɛlen nafolo bɛ ka taa ka maliyɛnw da donc anw b'a fɛ sariya dɔ ka ta sariya min n'an k'a ma ko la loi 2080 o sariya b'a ɲini ko ni dépense fɛn fɛn bɛna kɛ Mali dugujukɔrɔ nafolo bɔli ko hukumu kɔnɔ 100 o 180 o ka di maliyɛnw ma o dépense o marché ka di maliyɛnw de ma ni o kɛra i bɛ taga sɔrɔ ka taa CFA wari miliyari 1,000 ani 700 la ka taa miliyari 2,000 bɔɲɔgɔnko la o de bɛ fara anw ka nafolo an ka sɔrɔ kan Mali jamana kɔnɔ donc Fer Mali ka wulikajɔ ye nin de ye ani Mali fanga fɛn bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a koɲɛ la. Ni tun bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Traoré la Fer Mali ɲɛma don an bɛ dugawu de kɛ Mali dugujukɔrɔ nafolo yarabi Ala ka nafa se maliden bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Laginɛ frontière fanga ma ɲɛma n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye k'a ye laɲini kɛ ko ka ɲɛsin Turki ale jamanakuntigi ma n'o ye Erdogan ye laɲini tɛ dɔrɔn ye dɛ ko min ye Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ko ale tun taara furakɛli la Turkikaw fɛ yen a y'a ɲini o fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ Alpha Condé a bɛ se ka segin ka na Laginɛkaw fɛ yen cogo min na n'an bɔra an bɛna Camerounkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye den suɲɛ kɔni ko nin waati na ko o barika ka bon Camerounkaw fɛ yen dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Cameroun ale faba kɔnɔna n'o ye Yaoundé ye a yirala k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na min ye maa naani bɔɲɔgɔn kɔni ko tɛgɛ kɔni dar'o kan o maa naani n'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ cɛ 3 ani musola 1 o kɔni b'a la wa ko den min sɔrɔl'u bolo k'a den yɛrɛ tɛ tɛmɛ kalo 5 ka taa bila kalo 6 o bɔɲɔgɔnko la n'an bɔra sisan an bɛ taa Alizerikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ dɔ fana fila bɔ min ye Emmanuel Macron n'ale Faransi jamanakuntigi ale tun bɛ tile 3 taama la Alizerikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko a ka nin taama in kɔnɔna na ko a ma diya maa caman ye Alizerikaw fɛ yen dɛ bawo k'an bɛ don min na ko bi ko min ye u ka dunanjigiyɔrɔ min o bɛ Oran marabolo kɔnɔna na ni olu kɛra sababu ka se ka min ye Faransi jamanakuntigi a n'a ka délégation ka olu bisimila ko wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka ni dunanjigiyɔrɔ ni hôtel ye ka olu kɔni datugu nin waati na n'an bɔra ye an bɛ taa min ye Pakistankaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye Sanji Kasara kɔni ko ale barika ka bon Pakistan ale jamana kɔnɔ nin waati na a yirala k'a fɔ ko min ye kɛnɛyaso 900 bɔɲɔgɔnko ye ko sanji kɛra sababu ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu kɔni tiɲɛ n'an b'a fɔ ko ka endommagé o ma ko wulikajɔ bɛ
sena walasa nin kasara nu bɛ se ka dansara cogo min na diɲɛ selekana tɔnba min n'ale bɛ kɛnɛya ko kunna n'a bɛ wele ko organisation mondiale de la santé ale bɔra ka laselilikɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye sigiyɔrɔnin kelen ko kɔlɔlɔba de b'a la ka ɲɛsin adamaden ma fɔ cogo la ka tile k'i sigi a bɛ kɛ sababu ye ko ka kɔlɔlɔba se adamaden ma ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Europe kɔnɔna la ko maa kɛmɛ ko a bɛ maa tan bɔɲɔgɔn ko a bɛ ko a b'o olu kasara o ne la o tuma ko fura kelen min kɔni b'o la k'o ye lamagalama ye n'an m'a wele ko activité physique walima fɔcogo wɛrɛ la ne ye taama ye adamaden ka se ka to k'o kɛ kuma ni kuma walasa farikolo bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na karamɔgɔ Sidiki an ye kunnafoni muso jamana ko ka bi sɔgɔmada na la kumaba da tiyo ne Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛn ni basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ